November kalo tile 18 san 2021 aw minnu b'a filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogoya la a bɛ sigi k'aw ka kunnafoni min makɔnɔ tɛnɛ fo ka se juma ma ale waati u selen ni a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an bɛ taa Sikasokaw olu fɛ yen nɔ u ka duguma kalanso min ni a bɛ wele ko premier cycle ka taa se deuxième cycle ma olu kɔni ye kalan ni ka o daminɛ novembre kalo tile 15 tɛmɛnen san 2021 u ka lakɔli karamɔgɔw olu kɔni ye dan sigi u ka baarabila o kɔnɔna la ani u tun ka yira fana ka fɔ ko wagati la u tun y'a fɔ ko ni lakɔliden tɛmɛna maa 50 kan kilasi kɔnɔ k'u tɛ don ka kalan kɛ u ye olu bɛɛ dabila lakɔlidenw ni u masaw olu kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ u ka kalanta u la. An bɛ taa Masina n'an taara Masina an bɛ taa Monipedugu ale bɛ Masina o lamini na novembre kalo tile 15 tɛmɛnen u ka maire dangan filanan ale kɔni fagara a ka so o kɔnɔna la a fagara dugu min yɛrɛ la sa o dugu de ye Binkɔ o ye dugulamaw olu ka fɔla ko ni cɛ in yɛrɛ kɔni ko a fagara maamarɔfɛntigi lakodɔnbali dɔw olu de fɛ dugu marabagaw olu kɔni fana tilala ka kuma in ni ka ale tiɲɛ tigiya sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa ka se ka ko in ni ka yelen ka ale la. An bɛ to Masinakaw fɛ yen nɔ halisa nka ni zen an bɛ taa Kolongo ale bɛ Ɲaro u ka maloforo belebele min bɛ yen ni ale bɛ office du Niger o fɛ sa o kɔni fana tasuma donna la maa marafɛntigi dɔw olu fɛ novembre kalo tile 16 a yirala k'a fɔ ko maa min ta ye nin maloforoba in ye sa ale kɔni bɛ bɔ Luntan dugu o de la nin kɔni wale in kɛra ko ye sa min n'a ye dugulamaw olu tɔɔrɔ sɛnɛkɛlaw yɛrɛ olu y'u ka nisɔngoya ni ka o yira ka tila ka welewele dabila an ka jamana marabagaw ma k'u ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka maaw ni kisi ani u bolominɛw. An bɛ taa Gawo cɛ dɔ fana ale fagara tɛnɛndon novembre kalo tile 15 Burɛmukaw olu fɛ yen nɔ Burɛmu ale bɛ Gawo o mara la an ka finitigilakaw de kɛra sababu ye sa ni ka a bɔnɛ a nin na an ka finitigilakaw yɛrɛ ka fɔla sa ko cɛ in kɔni k'ale tun bɛ boli dantɛmɛ wale de la n'a tun bɛ ka i kunda a ka sojɔyɔrɔ o kan k'u ye a lajɔ a kɔni ma sɔn ka i jɔ a ye bannen min kɛ k'i jɔ sa an ka finitigilakaw ka fɔla k'olu yɛrɛ kɔni tun ɲɛna k'a fɔ ko karɔgɛlɛntinɛ tigilama dɔ o de don o de la sa u fana ye mugujugu ni ka o wuli a la o kɔni kɛra sababu ye ni ka a sɛbɛkɔrɔ jogi a joginen sa a kɔni ma se ka bɔ o jogini da o la a tora a la. Usaini Amiongino ni baba ale wele ko pulo ni ale ye an ka ministre kɔrɔ dɔ ye ni kodem fana o ɲamado no ye parti politique ye a y'a yira k'a fɔ ko k'a to a ka baara kɔnɔna la ko maa ŋaniya jugu dɔw y'a laɲini ni ka a jaso novembre kalo tile 11 tɛmɛnen na an ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ kiiri koɲɔma n'o ye Mamudu Kasugesa ale y'a laɲini an ka procureur général fɛ n'o bɛ an ka faba kɔnɔna la n'o ye Idrissa Arizo Mayiga ye ko ka sɛgɛsɛgɛliw bila sen kan walasa a ko ka se ka ɲɛdɔn. CEDEAO maaw olu ye sigini kɛrɛnkɛrɛnni min ni ka o kɛ an ka jamana tɔgɔ la fo ka taa se Laginɛkaw ka jamana o ma kari novembre kalo tile 7 tɛmɛnen san 2021 n'a kɛra Akarakaw olu fɛ yen nɔ Akara ale bɛ Gana jamana o kɔnɔna la CEDEAO maaw u kɔni ye ɲangili kɛrɛnkɛrɛnnen ta ni ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw olu ma minnu bɛ fanga la nin wagati in na ko ka sababuya kɛ kalafili baaraw olu ma sigi sen kan hali sisan nɔ o de la sa u kɔni ya an ka jamana ni ka o ɲangi k'a yira k'a fɔ ko maa dɔw bɛ yen nɔ olu kɔni ɲamaren tɛ ni ka bɔ jamana o kɔnɔna la kunu novembre kalo tile 17 san 2021 u kɔni ye sɛbɛnfura kɛrɛnkɛrɛnnen ni ka o bɔ an ka ministre ɲɛma n'o ye docteur Choguel Kokala Mayiga ye a n'a ka gouvernement ma ani CNT ma n'a ma bɛ t'i jɔ maa 149 bɔɲɔngo la olu de kɔni tɔgɔ bɛ sɛbɛnfura in na nka a yɛrɛla k'a fɔ ko sɛbɛnfura in yɛrɛ la an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goita ye ka taa se ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ ko kan koɲɛw masa ni o ye Abdoulaye Diop ye ni maa 2 kɔni tɔgɔ tɛ sɛbɛnfura in o la.
ape kama ɲɛmakɔrɔ ni o ye Bakari Togola ye. Bakari Togola ale ka kiiriw kɔni bolodalen do tɛnɛ nata in na novembre kalo tile 22 san 2021. An bɛ taa kɔkan kibaru la, an bɛ taa Sudankaw olu fɛ yen nɔ novembre kalo tile 17 n'o bɛnna kunuma maa 15 olu kɔni fagara marifakisɛ o la Kartumkaw fɛ yen nɔ ka sababuya kɛ fanga sugu min ni o kɛra u ka fintigilakaw olu fɛ sa u kɔni bɔra ka u ka nisɔngoya ni ka o yira a kɔnɔna la sa yirala ka fɔ ko maa 10 wɛrɛ olu fana sɛbɛkɔrɔ joginna o kɔfɛ u ka lakana tigilamɔgɔ olu kɔni y'a yira ka fɔ ko maa minnu kɔni ni olu ntanyana marifakisɛ sababu la sa k'olu kɔni ma marifakisɛ olu ma o ci mɔgɔ la. Karatuni Burkina Faso kaw ka jamana o kɔnna ye bingani wale min ni a tara ka u ka fintigilakaw sɛgɛrɛ karɔgɛrɛ dinɛ tigilamaw olu fɛ Burkina Faso kaw olu kɔni bɔra ni ka u ka nisɔngoya ka o yɛrɛ kosɛbɛ ani ka tila k'a laɲini u ka jamana ɲɛma fɛ n'o ye Christian Marc Kabore ko a kɔni ka walan o sɛmɛ o kɔnna la sa u ka jamana ɲɛma ale kɔni dusuma kasara kosɛbɛ a kɛra sababu ye sa ni ka a ka jalatigilakaba dɔ minnu ni olu bɛ u ka fintigilakaw ta fanfɛla la ka olu kɔni bɔ u jɔyɔrɔ la ne a y'i jɔ ni o kungo ye nka o n'a ta bɛɛ a yirala ka fɔ maaw kɔni olu dusu ma suma hali sisan nɔ. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw kunnafoni dabadaw tun bi an bolo kɔrɔ bi ni k'a da aw kelenkelen bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye ni hakili la aw ye faamuyali sɔrɔ an ka bi kunnafoniw na n'ala man ka jɔnya jɔna mi ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kura olu kɛnɛ kan aw kan bɛn diɲɛ waati bɛrɛ yan'o cɛ sa an b'a fɔ aw ɲɛna ka fɔ an ka Mali kunnafoni ale bɛ sɔrɔ Play Store kan ni wagati na aw bɛ taa ni ka taa télécharger k'a bila aw ka téléphone kɔnɔ lafiya ale ni damu na Mali kunnafoni bɛ yan aw kelenkelen bɛɛ lajɛlen lafiyali de kama aw kan bɛn diɲɛ waati bɛrɛ.